adana fɛ dɔ de jira ko ni min b'a fɛ o k'a fɔ k'a b'a fɛ ni min t'a fɛ o k'a fɔ k'a t'a fɛ ne ko n t'a fɛ où est le problème munna parce que k'i ko ko i tɛ nin sariya ninnu ne t'a fɛ où est le problème maa si tɛ se k'an wajibiya an ka k'a fɛ u b'o kuma transformer u bɛ jamana contre la u bɛ fɛ ka fitinɛ de wuli u tɛ faama fɛ bilen ani kariw jara o de e m'a faamu koyi an tɛ maa ko la yan koyi an ye jamana dɛmɛ tuma min na an tɛ k'a dɛmɛ maa ye dɛ a tɛ ka dɛmɛ ko kari kunkolo dɛ an bɛ kɛ ka jamana dɛmɛ de ko an ɲɛ bɛ dɔnse dɔ la jamana kɔrɔ n'an da don a la laala an ka kuma bɛ se ka dɔ ɲɛ a la laala an ye kuma minnu fɔ o y'o de ye wa hali sini an b'o jɔyɔrɔ de la n'an ye ko min ye u la min ye sahaba ye n'an da bɛ bu fiɲɛw la an b'a soutenir ni min t'an fɛ la ye an b'a fɔ o t'an fɛ la ye o kuma bɔra kunkolo o kunkolo da o tɛ problème ye o a bɛ karisa de contre la a bɛ karisa contre la karisa tɛ jamana ye o faama minnu filɛ jamana kɔnɔ o si kelen kelen tɛ jamana ye u bɛɛ fɔra dɔw kɔ dɔw bɛ fɔ o kɔ an bɛ jamana ko kuma na jamana ka bon maa kelen ma jamana ka bon fanga sigida kelen ma mɔgɔw kɛn bɛ ka a kɛ komi transition ko ni fɛn o ye sheyun muqaddas ni n bɛ nin na ka ban a ko bɛɛ ka ɲi o ye nkalon ye ne kɔni bɛ min fɔ faama ninnu ye a y'a cogo dɔn dɛ ka fanga kɛ i t'a fɛ maa k'i bilasira o tɛ ɲuman ye fanga ma dɛ kodɔnnaw ko ten ko ni ala b'a fɛ ka fanga o faama dɛmɛ ko a bɛ bilasiraliba ɲumanw de sugandi i ye aw b'a dɔn a bɛ taa wari ta ka daji maa minnu ma u ka campagne kɛ a ye a yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ sɛbɛ ko kɔni ye jamana kɔnɔ fɔlɔ mɔgɔ wari tun bɛ di jamana ko la a tun bɛ dogo sisan mɔgɔw bɛ wari di kɛmɛ kɛnɛ kɛ i b'a fɔ ko foyi tɛ i b'a fɔ ko fɛn min don n'a légalisé don i bɛ wari di mɔgɔ ma a ka campagne kɛ ko dɔ la i bɛ wari di mɔgɔ ma a k'a fɛɛrɛ n tɛ jamana mara cogo ye a y'a hakili to a yɛrɛ la dɛ an kun ye nin ko ninnu de kɛlɛya ka kɔrɔ an tɛ se ka k'o fɔ dɛ k'a fɔ dɔrɔn ko bi ko dɔ kɛra n'i y'a fɔ u bɛn'a fɔ i bɛ fanga contre la an tɛ fanga ko tɛ mɔgɔ kunkolo dɛmɛ ye dɛ bɛnkan tɛ ni maa cɛ dɛ an ka bɛnkan de ye n'i y'i tile an b'i kɔ nka n'i y'i cun an b'an cun i kan ne y'o fɔ yan ka kɔrɔ bana nin kuma ninnu an kana jamana kɛ popapo ye ka jamana kɛ komi n'a fɔ bɛɛ b'i da sago fɔ bɛɛ ma n'i ko n ko dɔrɔn o bɛ hamla wuli kama parce que ko in kɛ bɛ sisan n'i ko n ko dɔrɔn ko a na nin ko dɔ ye dɔrɔn e k'a fɔ ko ayi ne tɛ nin na walima nin man ɲi aw ka a bɛ transition contre la maa bɛ nin transition contre la an b'o kɛlɛ e ye joli ye i b'a lajɛ de a ye mun fɔ ne ka droit de don ni u ye fɛn dɔ jira n'o tɛ bɛn yɔrɔ n k'a fɔ n tɛ nin fɛ a banna ne t'a fɛ n'o ma se k'a bali ka kɛ a banna o tɛ fɛn tiɲɛ o minnu k'u b'a fɛ olu de y'a bila jamana kunna n'a ye fɛn min wolo don min na diɲɛ n'a ye o lahara olu de b'a kungo ta o sera ko an bɛna bɛɛ fara fara ka jamanaden bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na i tɛ se k'i nɛ ta k'a da n'i kumana dɔrɔn parce que n bɛna fɛn dɔ fɔ faamaw ye ne tɛ kuma jɛngɛ man ne a ɲɛ bɛ maa caman da de ne na o kɔrɔ tɛ ko a ka ko bɛɛ ka d'u ye dɛ u bɛ siran de u bɛ siran a kɛn bɛ ka banikɛla ni fɛn minnu filɛ réseau kan n'u bɛ k'u yɛrɛ kɛ fanga kokɔrɔma donnaw ye journaliste minnu bɛ yan n'u ye fanga kɛlɛ a ka goni a bolo tuma min na u y'a don buteli kɔnɔ yan bi n'u t'an b'u kolokolo ala mɔgɔw bɛ siran olu de ɲɛ n'i kumana dɔrɔn u bɛ taa video sigi kan dɔw i bɛ siran nin ye hali n'i tɛ kojugu la mɛ maa si t'i fa n'i ba di kuma bɛɛ o k'a bɔrɔtɔ o man di hakilima si ye o a kɔrɔ tɛ ko a bɛ ko o ko kɛ ko o bɛɛ bɛnnen don mɔgɔw ma k'a bɛɛ ka di mɔgɔw ye mɔgɔw b'u da de parce que tant que ni tiɲɛni ma se yɔrɔ dɔ la hakilima fana tɛ dɔrɔn ko o ko i bɛ bɔ ka girin o tɛ kodɔn taamasiyɛn ye o a ye minnu ta tiɲɛnaya ka kɔrɔ n ko a sera hakɛ dɔ de la toro c'est toro mɔgɔw bɔr'u kama toro c'est toro a tiɲɛn'u bolo donc ko ka di tuma min na maa minnu bɛna kolokolo i la kana miiri k'olu y'i ɲin a ye faama jumɛn ye a faamalama ko mɔgɔw banna la fanga plein jɔnni bɛ ban a la maa si tɛ ban ka gɛrɛ faama la fanga a 12 la tuma min na a y'a hakili dayɛlɛ dɛ maa si tɛ ban ka gɛrɛ fanga la fanga b'a 12 la tuma min na n'o ye kabini nafa ɲininaw la kabini place ɲininaw la kabini a tɔgɔ ye di intérêt ɲininaw la olu ni fanga kɔni ɲɛna dɔrɔn olu m'o t'u ka kuma kɔrɔ la u mago t'u ka foyi la u bɛn'u terikɛ fanga ye nka n'a ala k'an kisi n'a ko a bɛ gɛlɛya
olu tamango de ne nyebe ni yoroi na ma hakilitu na atesra manga de o jumei ka meri ko ma mana fo ke kan ko imai bi o farale juguka atetende ta ante nya kerengere yini fe ko ame mi ni o jamana joli ne ma yini kan na ngaso ne ma yini ka taife ni flash ne mago teni flash la ma fe yini bolo ma yini ka fendia nga ambe fedo de yedoroni ngai jamana ma amba asuteni ibe bebi tafo antan to redo na te kan arbit lega danya idabo ni kuma na ki ka wajulu ke idabo ma imalo ma yon ba fi kama se o ba fi kar sa idabo ni kuma na jamana o ba dabo ala chente jamana inkono no na tabe bi ala me ma tiki siga alaje siga do fo femi na kiti fo fa ala kuma shi ambe da maka kan jamana na ande umba kono anga demba ya uba kono anga na nyana abi nyambe de na chena abi chambe de nga alaje kodo abaga chendo ambe ko famo ko ku kele ambe ni so jarani o jaran nga aya hakili to ayere la ayere hakili to ayere la de c'est pas parce que kona dajuru be ambolo bi na on minge o kainde fanga chena ka korode a be chien on de ba kuna bi na on minge bi ala yoke fanga ti jote de fanga ko tlenea fanga jola e tlenea fanga jola e ladrie fanga jola e hal ni nere wolo de mbe min boli to ka mbobolaka non nous nous ban soutenu nous anga partenaire nous anga ande me bawo nous de banga kuma fo ani nous de akele ke nyonve ani nous de hey no ni korole bebe kekeli nan tora te dora ni korole bebe kekeli parce que politique mo fana kumbo chuko ila an politique mo dama de farala nyonga ka yonde me ka fanga soro mana ambe je ka ansa go ke ma tawla ni afana tara no srai ne de la ka fo mbi siga ka fo mo kwani ne ni taala ko au kele lisra ka gele parce que ni fama to isra bla o de bolu kele nga o taka gele o kana hakilatike ala kele ka jugu mo ka kele o kana hakilatike de ma tese mamina wal mayira bolonye fa bedla aba arabu jamana masake oya eba kada fika fanga chwe jonu ba don ka psika chien ne ma foka chien ne yena de nga o fanga o garantie le locative nga chien bakile we proposition be do ta wire urambe jamana munun ka me do bi na ko bi singa chien mun ba ke ni ko chien ni barka buyana ka faranyonga nga kmain blasralikando akaja fama utlola nga uto erefo akaja soro su utlola walma akakoya utlola ni ngoni e chien de parce que afle bi ni mama kwa chien kuma do fo kibi kuma kodo ka hali chien mbe jamana kuma do la fama werete chien be kalama ngani kuma na do ta do kulo ta bla koro akambe karsadima at transition faibli avec transition contrôle e ma ka wuye ni ga karsaye ablalu hey amu ta ye naka di chien ta ka di ma kelema ti fo chien mu babe ma hasidi jien kama klifla kero nga mo ni bona ko munu nyini kama mo ni bora ko munu nyini kama akana ina ko ko de adama do ni bora ko munu kama ja ni bora de ko jamana be cheni sra minga ka bwaka jamana kabla tlenia sraka jamana kabla ladriya sraka sayyidina umar radiyallahu anhu do bin abdullah sallallahu ko nyemo wala ko ya ka dimba ya mo wele ma ba kamara kono no ya le ren ko ko ka dimba ko awa sisansa ma tobe aw de fle ko mina fo duwa be sugo fle ko mina sugo shu fle ko mina ko bashite ni aw domine kodola ni minga ngarda ma towi mi minga ma tola mbo shifla ke awla aw munu yene ka dimba ya kono mo wi ko kadamunga kada aw joro ka neero koray aw ni ne ka surunya ne komin kangarda aw ko kangorobo manam ba aw kanya ngata duya ka tebe ma to ta ka be ma to ta nyon fla ke awla marakela u jora tan kunungo de ka koro bana na ya sigi ka nyon nyeda fle
k'a fɔ anw de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ tɛ se k'i yɛrɛ bonya ka tɛmɛ dɔ kan dɔ tɛ se ka pression kɛ ne kan hey filenba fila tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ koyi a ye sɔn ka ɲɔgɔn labato a ka fanga kɛ fanga sɛbɛlama ye nin kuma in kuma a ka girin dɛ nka u yɛrɛ kan ka faamu u kan ka faamu dɛ darisu caman kɛra u ɲɛna ye dɛ an bɛɛ ye génération kelen ye koyi ninnu minnu bɛ fanga in kɔnɔ dɔw ka kɔrɔ an ye dɔɔni an ka kɔrɔ dɔw ye dɔɔni an ni dɔw ye fila ye ko in bɛ a bɛɛ kɛra an ɲɛna yan k'a daminɛ alifa ko la ka na se i bɛ ka taali ma a darisu bɛɛ a bɛɛ kɛra u ɲɛna yan a ye sabali a ye ko daminɛ kan min k'a y'a hakili t'o la tubabuw gɛnni minnu n'an bɛ an minɛ k'an kɛ jugusago ye o kow ka di an ye o de y'an bɛɛ su ka kɛ fanga dɛmɛni kan kosɛbɛ nka an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ dɛ ni ko kodɔnnaw y'o de fɔ ko adamaden yɛrɛ walasa i ka se ka kɛ dilanlikɛla ye an takuna ashadda sultanan ala nafsik i ka se i yɛrɛ de la ka tɛmɛ maa tɔw kan nka n b'a boli maa tɔw kan n'a sera anw yɛrɛ ma da tɛ se ka mara ni an ka farafinna fangako de kɛ b'o ye ni min b'a la don min na da tɛ se ka maga o ka fiɲɛ na i kɛrɛfɛmɔgɔ t'a f'i ye ni yɔrɔjɛnamɔgɔ y'a fɔ dɔrɔn o b'a k'o ta ye hasidiya ye k'o ma gɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ k'o de y'a to o b'a la k'a fɔ yala jamu min b'an fɛn o fɛn na bi o ye hasidiya de ni tiɲɛ tɛ se ka fɔ maa si ye n'i bɛ tiɲɛ fɔ maa ye walasa a kana f'i ye hasidiya a ka sɔrɔ e de b'ale ɲɛ dɛ n'o tɛ min b'i ɲɛ kɔ n'i ye tiɲɛ fɔ ye dɔrɔn hasidiya don o kumana kuma khulasa ye min ye an tɛ fanga contre la an tɛ laïcité ko la dɛ n t'a la non ne t'a la o kɔrɔ tɛ ko n bɛ fanga contre la kɔrɔ tɛ ko n bɛ faama kunkolo contre la kɔrɔ tɛ ko transition ko an bɔra dɛmɛni na la nka anw tɛ transition dɛmɛ yɛrɛ la ka kɔrɔ an bɛ tiɲɛ dɛmɛ de la n'u ye ko min kɛ n'a ka ɲi an b'o dɛmɛ a banna mɔgɔw de b'a kuma tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ transition dɛmɛ ye mɔgɔw de b'a kuma yɛlɛma ka kɛ président dɛmɛ ye non an tɛ ɲɔgɔn ye sira kan président ne b'a dɔn t'a dɔn a tɛ n dɔn an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn kunkolo photo de la télé la n t'a dɔn a tɛ n dɔn n'a ye ko ɲɛnama kɛ an b'a soutenir ni sɛbɛko ma na an ye maa tɔw dénoncer cogo min na a yɛrɛ bɛ dénoncer o cogo in na ni yɔrɔ min ka d'a ye an ka taa ye o daba don an bɛ nin de la yan a mɛnna an ye IBK kɛlɛ a hakili a ye ko dɔ a y'a jɔnforola ko dɔ de kan na a juguya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kan na yan o ma kɛ o ko in ye jamana ko de ye an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ a yɛrɛ ka tile a yɛrɛ kun na a ka tile an naga kɔrɔmɔgɔw la maa minnu filɛ a kɛrɛfɛ a ka tile u la a kana to a ka ye gɛlɛya bɛ jamana fantanw na tuma min na k'a ye ko dɔw b'a la ka kɛ wariko sira fɛ min n'a bɛ fantanw jigi misɛnya o ye farati ye dɛ parce que an ye mɔgɔw de lasabali a mɛnna kabi anbari ko kumaw la an ka sabali hɛrɛ bɛ na an ka sabali hɛrɛ bɛ na bon n'an bɛ sabali hɛrɛ ka na dɛ an bɛɛ de bɛ sabali an dɔ tɛ sabali ka dɔ to yen dɛ parce que an ka jamana maralaw ma se k'o de faamu olu b'a fɔ ko fantanw de ka sabali ɛ ka sɔrɔ e de ni sabali ka kan ka tɛmɛ olu kan e min e tɛ ji sara bilen e tɛ kuran sara bilen e tɛ telefɔni sara bilen e tɛ foyi sara ni min malo bɔrɛ kelen b'a kamana gan e balan b'o de kan k'o ka sabali ɛ a sera o ka fɔ o ka sabali yɛrɛ o sabalilen yɛrɛ tɛ ka ban maa ka sɛgɛn seri dahirimɛ ma o sabali tɛ wajibi ya han e bɛ mun kɛ sɛgɛn mana don hali i bɛ malo min dun na o sama b'a fɔ o ka sabali bilen wa o tigi bɛ se ka mun kɛ e min bɛ miliyɔn ka k'a ta kalo la halisa diɲɛ don o don aw bɛ dɔ fara a ka condition kan diɲɛ don o don aw bɛ dɔ fara a ka kow kan ka taa diɲɛ don o don aw ye cogo aw tɛ fɛn b'o la mɛ a b'a fɔ jamanadenw ka sabali o tɛ ɲɛ dɛ o tɛ ɲɛ dɛ an bɛ jɛ ka sabali ɲɔgɔn fɛ de yanni hɛrɛ ka na i ye faamaw fɛn o fɛn k'a sera ka dilalibaw kɛ tariku la a b'a daminɛ a yɛrɛ de la a b'a daminɛ a yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔw la n'i ma su mɔgɔ ɲɛnama tɛ siran fo jamanadenw k'a ye sisan kɔni jamana kɛra cogo ye fantan ni faama bɛɛ dama ka kan kiiri la est ce que an b'a la ka taa o siraw fɛ wa yuruguyurugu kɛlɛli ka fanga donna na waati na k'a kuma girin k'a girin an girinna k'a bila aw m'an ka siran ta o aw m'an ka siran ta o kow la k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ o ni a dan b'a la ko aw yɛrɛ jɛn bɛ an m'an ka siran ka o kow baara parce que an ye fanga kɔrɔw kɛlɛ o kow de kama maa o maa n'i tilenna i tɛ se ka dɛsɛ ka tilen sariya boli mɔgɔw kan tant que ala y'o fanga d'i ma an b'a la k'o min fɔ depuis
an yɛrɛ b'a fɔ fo faamaw yɛrɛ bɛ kɛ k'a fɔ o ye jumɛn ye k'a fɔ ko n'i wulila mɔgɔ kama ko mɔgɔw bɛ wuli a y'o kɛ an k'a ye o mɔgɔ minnu bɛ ka wuli an k'u ye a ye tiɲɛnikɛlaw minɛ mɔgɔ minnu bɛ wuli tiɲɛnikɛlaw nɔfɛ an k'a ye o ye mɔgɔ modèle jumɛnw ye nka ni min y'a daminɛ sɔɔni o b'a dabila ni min ye dilali daminɛ sɔɔni o b'a dabila ko ye k'a tɛ se ka kɛ wa n'a tɛ se ka kɛ a ye mɔgɔw to yen a dun bɛ kɛ mɔgɔw nege ko a bɛ se ka kɛ an bɛ mɔgɔw nege ni kuma ye ko a bɛ se ka kɛ Mali in na yan Ala y'an caman lebu Ala k'an ci lebu ma Ala y'an caman dan jira Ala k'an ci dan jira ma o ye jumɛn ye e ko nin kan ka kɛ tan de a kɛcogo de ye nin ye a kɛcogo de ye nin ye bon sisan sa a taara k'a di e yɛrɛ ma kari a minɛ i yɛrɛ k'a kɛ y'a dɔn kuma t'o la bilen dɛ e nana e ko a tɛ kɛ tan e bɛ k'a kɛ cogo a tɛ kɛ tan a kan ka kɛ tan de ne ko a kari hɔn a minɛ i yɛrɛ k'a kɛ Ala y'o de kɛ maa caman na Mali la yan Ala y'o de kɛ maa caman na a faamaw bɛ yen a karamɔgɔlamaw bɛ yen minnu ko ko n bɛ kiri tigɛ ni kuranɛ ye a tuuru ser'u ma u y'a tigɛ ni jumɛn ye ko kuranɛ ka kasi kuranɛ nɔfɛ nka tuma min na u fara u girindira olu yɛrɛ bilala kow ɲɛmɔgɔyaw la u ko k'a tɛ kɛ kuranɛ ye ko n'a ka di ye k'i ka dulɔ min i ka du kɔnɔ ko yan ye layiki de ye bon fangaw fana bɛ ka taa o sira kelenw fɛ illa man rahimallah a fana bɛ ka kɛ ni min ye kɛlɛ k'i ka kɛlɛ kɛ département min nɔfɛ sɔɔni u bɛna ale yɛrɛ nommé ka bila ye a fana bɛna tɛmɛ ni maakɔrɔw ta si ni min ye min kɛlɛ kɛ n'o nommé na ni tuuru sera o ma o yɛrɛ bɛ tɛmɛ ni tɔw ta si ye e ko anw ta in a bɛna kɛ jumɛn ye a bɛ dilan kuma jumɛn ye bana faamaw ka sɔn bilasirali ma nin kuma ninnu juguya kanw tɛ nafa ɲini kanw tɛ nka hakika dɔw bɛ yen kuma dɔ an nɛn k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a tɛ foyi tiɲɛ fɔ n teri tɛ teriya sa dɛ tɛ aw yɛrɛ kunkolo ko tɛ koyi a ye réaction minnu kɛ a ye ko minnu kɛ o de ye jamanadenw girin fo jamana k'a faamu nin fanga in u mago ka jɔ mɔgɔw bɔli la k'u b'o wari di mɔgɔw ma u ka bɔ olu mago jɔli o la sisan o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye o mɔgɔw bɔra a ka kɔrɔ wari di dir'u ma jama ho bɔra a ka kɔrɔ wari ma di olu ma o nafolo ma don o organisation na fo n'a kɛra micro ni fɛnw tali walima ni dɔ y'i nege k'a fɔ wari di an bɛ taa di mɔgɔw ma n'o tɛ mɔgɔw bɔra de ko a ye min kɛ a diyara anw ye a ye to baara la ne ye nin de fɔ kabini kuma in daminɛ dɔ fara transition kan o dɔ bɔ a la o baara in bɛ kɛwale de bolo kɛwale wasara kuma ye ni a y'a cɛsiri baara fɛ ka jamana jɔli baaraw kɛ ka jamanadenw sago kɛ jamanadenw yɛrɛ de bɛna aw nɔfɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ min ni Ala b'aw protéger n'o sababu ye nka ni a hakilila ko a ka fɛɛrɛ tigɛlenw de bɛ se ka a lakanda mɔgɔw ye fɛɛrɛ tigɛ u yɛrɛ lakandali kama aw tɛ se ka min ɲɔgɔnna tigɛ fo ka taa s'a ka saya ma nka o m'olu kisi ne kɔni bɛ min fɔ a ye o y'o ye n bɛ luwa ta n nɔ tɛ minɛ o n bɛ luwa ta fɛn tɛ kɛ n na o e ka sira ta bani sira min b'a to mɔgɔw yɛrɛ t'a ɲini fɛn ka k'i la o sira ta mɔgɔw bɛ yen ni gosi ko a bɛ k'u la diɲɛ bɛɛ bɛ wuli ka taa k'a sera ka min ye a ka jamana ye ne b'a fɛ an ka faamaw ka taa o sira fɛ u ka dibidibila ko ni suyala ko ni ninnu dabila yɛrɛmakara k'a dabila n'i ye fanga min ye Ala y'a folofolo ka n'a da o ma a kuma sigi n'a ye o tuma na yɛrɛ e tɛ se kana Ala ye ko min daminɛ cun e kan e ma fɛn k'o la kana miiri ko e ka cɛsiri ni e ka fɛɛrɛ de bɛ se k'o tɔ ɲɛnabɔ Ala ye mɔgɔw dusukun ɲɛsin aw ma yan k'a sɔrɔ a ma wari d'u ma a ma sanu d'u ma ka jamana maa ɲɛnama bɛɛ tugu a nɔfɛ o tuma na a ye taa n'o ko ɲuman kɛ sira ye a bɛ ka pression kɛ kɔfɛ jamanaw ka cogo min na ka cɛya kuma f'olu ye a k'o cɛya kuma kelen fɔ a yɛrɛ ye a k'o cɛya kumaw fɔ ɲɔgɔn ye parce que fanga in bɛ ten de ne y'o fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ dɔw bɛ yen halisa mɔgɔw ka danaya b'olu kan tɔw de b'olu naamu fɛ n tɛ tɔw ye laada kɔrɔ daminɛ a mɛnna caman ye laada kɔrɔ daminɛ a mɛnna mais toujours bonya bɛ minnu kan tɔw b'olu ji naamu fɛ ka taa o tuma na an k'an cogo dɔn jango Ala sɔsɔ min n'a bɛ don mɔgɔw ka hakɛ de la o farati ka bon dɛ bon fanga dun ni fanga ko a bɛ Ala sɔsɔ kɛ dɔrɔn a bɛ don fantanw de ka hakɛ la a bɛ don dɛsɛbaatɔw de ka hakɛ la a bɛ don maa lafulenw de ka hakɛ la o ye fanga yɛrɛ taabolo ye ni faama jɛngɛnna dɔrɔn a tɔɔrɔ bɛ se maa bayirika de ma jamanaw kɔnɔ أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم
فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سلامو أنغان جاندو هيرلا أنفعون فنفلي نام بجريلا بجري كومينغاما يأكلي تولا ده إني على شيء ودم الله جه موتا يي موتا شيء kana to mo ki sugola kabira kuma ko imbe la ambe kiligile bulo kasro masid data labli Omar yo de foche ko kana to mo ki sugola ki nyina yere ko bina laba ikilena masid data la angani jamana inkaya marakelo kanga kibuya maliya be giri minge fama kana kadila mo kanga kibuya ola ka inyini jugu don ka kuma ulaje kari ka kununguma ne kunga anaka bikuma ay tuko laje wala foi tani mashiche wale anyabe wale mina anyo defo hali shini na yela bana ambo fana fo ko mun ngera na ni sojara nu ye kuma fo ni abta o sonkoro tabi ni e mo watale ma wi majamuni korokoro mun ke ni ay ibe bolika to no ambe kuma la yawo ambe kuma na alhamdulillah ani tabe ke korolina kuma ka to ka taka monte bazo na ma kura defo kore emma wo ba atika kura labi ki yere deme nga atika kura fo munata la ka fo e ka na yini ko yani ka ta korolita kan yere servina fo mo ka don son koro don ndo go jabana ga abo minka ka ke o nafiya min be ma chamana son koro ndo ndo ko so min fora kuma min do ndo ko uba laje doron nubu ka campagne ko bitay ka kuma koro do takana o ne o fo o do ka be actualité ma fa ga do juma kutuba betani actualité di o komin kera o do fora ka be ma ngabi ko rebe sena ono ti yonda eta mo taka no monte o koro ka ke komina fo ne bala ko fo o kola bi mo bu datu don ko me e de wajil lamena kura ngete ni fora do mina o mena o temena mo bo kalama o bana kura actualité min be bia o eni kuma khulasa e miye ko munun be sena abete mani soja abereti mani sokoya o kuma ni sokoya woro munun bala fa ma ku lodo akoro kalame o kana ke ko kuma o kuma ni mado e kangarda uye o be faru juguka kuma o kuma nuni mado mata kullena kelenve kodola o be fara o juguka o jugu be taade kana jamana be fara bo fiya farali nyonga fanga tala de na farali sira min flesi na ta na tara nyefe a farali nyonga o seta de jamana do jamana bente jamana kono amaraka ko de parce que na hal ni ko yuma boloda munun ta fe olu laba munun te fe olu laba ba fo ko jugu do lu be bala ate foi soro ma ba suteni mina bli mana ala ku here min kawye akana to ka chin ala e jama duskun kolo aye ka jama je kangelema aye ma fo ko mo bede nga jama maliye famba betura ako wa halisa afamba bu ko koy halisa mo bu ku yere waju mo ma fa ngay labla nga u fles sra do ka ko do laje ka do laje de tata antate interpersonnel ko ni fe wara ko kuma de ma fo mbeni ndin no fe ma fo ikani ngeta ay nga jamana yere furuba ko ay ko laje ala jaga nyede ma do be chuchu la bi olu fama koro taraka mamun to kalwala bolo tu koro be dugunye ne fe mamun te fama koro bina o fanga mimbe o fanga bina ka mamun to kalwala oluyi o fanga bina ka mamun to qur'ana kala na oluyi bina hakla ko lu de psika abla sraj maka ata don ko lu ta fienta fangoyi na kadik mamina mbala o ma iba isa ala kanki anta fe fanga ngachi parce que ni eduo ke ni nchena mumbe isa haklima jume ba yini ni fanga ka buruja ka chien abe munya andmen anjun nga here bala no kera hasidia miye o hasidia kono ba ala kanki o be chiambe daya e coup d'état joli jamana kono bo nin ko mfle sena
jamana kɔfɛ mɔgɔw b'an contour la fa bɛɛ fɛ an yɛrɛ dama ni nin ko tiɲɛna an bolo Ala k'an kisi i b'a ɲini ko dɔ ka tiɲɛ i yɛrɛ ka hɛrɛ ta tiɲɛni na dɛ wallahi an t'a ɲini Ala fɛ nin fanga in ka tiɲɛ nka an t'an da de ko bɛɛ fana k'a bɛɛ bila ka tɛmɛ dɛ i b'a fɛ ko ka ɲɛ min b'a tiɲɛ i b'a tigi lasɔmi o la fanga fɛn o fɛn tiɲɛna ka kɔrɔ yan wallahi a bɛɛ tiɲɛna ni nin siranin de ye u bɛna kolokolo i la de maa kelen tɛ se ka jamana mara an bɛɛ k'a kɛ an bɛɛ k'a kɛ bɛɛ k'a kɛ bɛɛ bɛ k'a kɛ o mɛ e bɛ place ɲini de la n'o tɛ maa kelen tɛ se ka jamana e ye jamanaden ye ka tɛmɛ an tɔw kan e ye maliyɛn ye ka tɛmɛ anw kan n ko bɛ misiri kɔnɔ yan i t'anw ni maliyɛn cɛ o donc n'u y'o kolokolo sisan u bɛna tiɲɛnikɛla kɔrɔw minnu ye département ci ka kɔrɔ minnu ye ministère ci ka kɔrɔ minnu bɛ wari suɲɛ ɲɛdɔn minnu yɛrɛ bɛ jamanaden kuma yɛlɛma cogo ɲɛdɔn o mɔgɔw de bɛna kolokolo i la n'o kɛra olu de bɛna système kɔrɔ bila i sen kɔrɔ a tun ye min kɛlɛ ka kɔrɔ u bɛna o de dilan ka bila i sen kɔrɔ o de daminɛtɔ filɛ Mali la yan ne kɔni b'a fɔ bi a diyara i tulo la a ma diya i tulo la o système kɔrɔ in mɔgɔw olu donné groupe la jamana parce que ni nin kun bɛ ɲɛ maa bolo a tun bɛ ɲɛ Amadu bolo ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka dɔ sɔrɔ bɛɛ k'i da bɔ a la nka o ye coup d'état bali ka ko la o y'o bali ka taa Sénégal yan e tɛ bɛɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ bɛɛ ka ɲɛ ka n to yen jɔnni sera k'a kɛ ka tɛmɛ ATT kan a y'o système ninnu to yen a ka taa ni laadiriya ye ni min ye fɛn sɔrɔ tilennenya kɔnɔ o y'o niyɔrɔ ye ni min ma fɛn sɔrɔ i ye maliyɛn ye matɔ ye maliyɛn ye a banna ne bɛ min faamu o ye nin ye awa ni u y'a faamu ten o y'o ye n'u m'a faamu an bɛɛ kɔni bi yan ni Ala ye don si di an ma kow bɛ jɛya ɲɛfɛ o Ala ka bɔda k'an ye Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma jamana in bɛ jɔ ni sira min ye Ala k'an bɛɛ bila o sira kan maa o maa bɛ hɛrɛ ɲini k'a se jamana in ma ya Rabbi Ala ka i dɛmɛ ka hɛrɛ se a ma maa o bɛ jamana ɲini ni tɔɔrɔ ya Rabbi Ala ka don jamana ni cɛ Ala ka jamana kisi k'a tanga Ala ka jamana kɔlɔsi fitinɛ minnu bɛ yen Ala k'an ɲuman bɔ u la bɛnbɛnbɛn minnu bɛ jamana contre la jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan ya Rabbi Ala ka jamana ɲuman bɔ